Fatigi wala dankunɔ bɛ a dɔ dankun kulunde. Dankunba dɔ kulunde minikɔrɔ ka ɲɛ a ka ɲɛ wala dankunɔ. Sɔmɔduya an ye wala dankunɔ dankunba dɔ kulunde. Dankunba dɔ kulunde. Ee murukalatigi ye wa dankunɔ. Sɔmɔgɔli wala an ye wala dankunɔ dankunba dɔ kulunde. Dankunba dɔ kulunde. An ye wa dankunɔ. Solomani baraji nka mɔ tɔgɔ dankunɔ ni dankunba dɔ kulunde. O bɛ dankun. E ka ɲɛ wala dankunɔ. Sutakunna ka ɲɛ wa dankunɔ. Dankunba dɔ kulunde. Sɔgɔ simbo simbo saraba saraba sigi. Min ma sama di dogo dankunɔ. Samakɛ budi dogo dankunɔ. Bɛ anɔ dankunɔ kulumani dɛ. Yɔrɔ dankunɔ kulunde. Kulunte. Ka ɲɛ wala dankunɔ. O dankunbara kulunte. Nin tɛ basi ye, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donso kɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la nin waati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. An ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati in na, n'u sɔgɔlen don ka fɛn sira mandi la arajo Arc-en-Ciel 89 tɔmɔ buruburu kelen studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi wulada in na. Bakari Sangare Namara Fama, ne bɛ yan bi ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. Bi ye novembre kalo tile 16 san 2024. O kun kan jɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite, musow ka Aba, ka taa se Amadu Ture ale ma. Arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama bamanen don Bakari Sangare Namara Fama ne bolo yan bi ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. Bamakɔkaw fɛ yen, réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na, réseau Mamelon ɲɛmaaba Elhaji Bɛgayi Kɔnɛ, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa sɔrɔ réseau Mamelon cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bugunikaw fɛ yan bi. An ka donsobaw, somaw, domaw, wɛnbaw, jinɛtigiw, fo ka taa se an ka dɔnni dunbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, u bɛɛ lajɛlen bɛɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Jekakɔrɔ siw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati in na, ka donso dennaba ka aw bɛɛ fo ni ka aw la nisɔndiya. N'an ye donsow fo, an bɛ somaw fo, ka domaw fo, ka wɛnbaw fo ni ka jinɛtigiw fo. An ka muriden kalatigiw, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni ka waleɲuman dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya na an kanuba n'an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ bi wulada in na, an bɛ aw bɛɛ fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu b'a la ni ka lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ u ma ko ni ko u danga se arajo Arc-en-Ciel fɛn sira mandi ale fɛ bi wulada in na. An kanuba n'an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ, an b'a fɔ aw ma aw danga se tuguni kɔ arajo Arc-en-Ciel fɛn sira mandi ale sanfɛ. I ka dɔn k'a fɔ nin ye dankun kɛnɛ ale waati selen ye bi wulada in na. Aw ni ko aw dansɔgɔ. An ye wo cɛ bɛ muru la kelen ma morifatigi ya kɔnɔ kesi kan. Sutele bolo alama kaba duntu ya kɔnɔ kesi kan. Ne kelen kɔnɔ de watolo duntu ya kɔnɔ de ni kesi kan. Ya dununga ya. A dɔnbili ya jigi ye moribo jalo duntu ya kɔnɔ de ni kesi kan. A wasolo kingi ngoma kanya jaga duntu ya kɔnɔ de ni kesi kan. A dɔnbili ya jigi kelen ba jaga lamini ni kɔnɔ kesi kan. A ta yuru ni kɔnɔ kini wula kani ni ngale kɔnɔ kesi kan. A dɔnbili ya jigi ye kelen ba jaga mamuri ma kɔnɔ kesi kan. A sangara laburu madi a ma sɛba bila bɛɛ kɔnɔ wayo kan. A wara Jiri la mugu ale a kiriya duntu ya kɔnɔ kɛse kan. Baba kɛra mini kan di ale bolo mamuru le kɔnɔ wɔyɔ kan. Bugaji kuruma di ana jaga duntu ya kɔnɔ kɛse kan. A daji woni nɛgɛ kaɲɛ kɔrɔ sɛba bila dɔ kɔnɔ wɔyɔ kan. Ne kelen kɔnɔ di watoro duntu ya kɔnɔ di ni wɔyɔ kan. A dɔnbili a dibi ye kelen siribi muso di kɔnɔ wɔyɔ dɔ. A fɔ tɛnɛ mɔgɔw fana kelen jaga garandi lu kɛra mɔgɔw wɔyɔ kan. A bɛɛ baraku kɔnɔ bara na duntu ya kɔnɔ wɔyɔ kan. Mayi denkɛ juba kɔnɔ segu maru duntu ya kalanden wɔyɔ kan. Ko tumutu taga diyale duntu ya kɔnɔ denni wɔyɔ kan. A bayangara badu diyara duntu ya kalanden gese kan. Ne ma taga badu diyara duntu ya kɔnɔ denni wɔyɔ kan. Ne wara badu la sayibu amadu ma kɔnɔ wɔyɔ kan. Ide bɛ bura mɔ wɔtunu jaga kalanden ya kɔnɔ wɔyɔ kan. A wajulu gingin la alama kaba duntu ya kaba segin nɛ. Ala kɔni burunu bila la alama kaba duntu ya ŋana segin nɛ. Baninkolo madu tunu nɛ duntu ya kɔnɔ wɔyɔ kan. A saburama segin nɛ wɔtolo jaga duntu ya kɔnɔ dɛnɛ wɔyɔ kan. A kolangomali ko dɔ sa ye siribi muso di kɔnɔ wɔyɔ dɔ. An ye wala cɛ bɛ yɔrɔ dɔ la duntu ya kɔnɔ denni wɔyɔ kan. A ta yuru de kɔnɔ kini ŋulan kɔni fɔ jeli ma juru wɔyɔ kan. Yee ne kelen kɔnɔ de watɔrɔ duntu ya kɔnɔ dɛnɛ tɛmɛ kɔ. A dɔnbili a di Abdul Tarawele duntu ya kɔnɔ dɛnɛ kɛse kan. Donso ya kɔnɔdenni kasi kan ka dɔn k'a fɔ nin tun ye saran denkɛ jurufɔ yɔrɔ kɔnɔ yɔrɔ Sidibe ka donsobaw kaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sama ka na baro ale kɔnɔ an ka donso denmisɛn minnu bɛ yen bi tɛgɛla telimanw minnu ye karamɔgɔkɛw barikaw ɲini minnu ye donsoya kalan kɔrɔma na ka donsoya kɛ ni a kɔrɔma ye i ka dɔn k'a fɔ nin tun ye saran yɔrɔ ka olu wele ka na baro ale kɔnɔ bi minnu b'a la ni k'an lamɛn an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok siraw fɛ YouTube siraw fɛ Facebook siraw fɛ ka taa se an ka bɔlɔlɔ siraw caman caman ma an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma jigiya minɛn talen don ka sigi association Jigiyabulon maaw olu kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Amadu Ture association Jigiyabulon maaw ka festival belebeleba min ni a bolo dalen don ka bila février kalo tile 20 ka taa kuncɛ tile 22 la san 2025 ni Ala sɔnna ma an bɛna an da don o fana na bi k'a fɔ donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ Bugunikaw yɛrɛ fɛ yan Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen Bɔlɔkɔrɔ kiribadenw fa jona dɔgɔw kɛn bɛ ka wele bila Buguni n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka sayɛlɛma belebeleba min kun kan ni Ala sɔnna ma an da bɛna se o ma bi fɔliw ka ca an bolokɔrɔ kosɛbɛ Tomɔgɔla Sinɛ ale ye min fɔ Ala ma hinɛna Nafɔn Sangare ale ɲɛna an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛna baro dabɔ yan o dɔnkili la kɔnɔ mana kɛ baro rɔ i kɔndala ye kɔnɔ in ni wulala baro ni sɔrɔ baro an bɛna sumun dabɔ Dansɔgɔ furadi y'a fɔ tɔbila kelen so sɔgɔsɔgɔ timɔ timɔ talaba talaba tinɛ talaba tuma lalɛ sɔgɔsɔgɔ tiri tunso ye manden ale tumuna sɔsɔ dagɛ kuru la dɔlen na k'i furiri fɔntana Amadu Ture ni ne ye Tomɔgɔla Nanamana den Lasinɛ Sidibe julu fɔlen tunso ko Bakari Sangare Namara Fama dɔgɔkɛ an bɛ se k'a fɔ nin don nin tun ye den ni fa karilen ɲɔgɔn na Nafɔn Sangare n'a denkɛ kɔni Tomɔgɔla Sinɛ kɔni a julu fɔlen tunso ko fɔyara la ka fɔ tunso ko i bɛna kɛ tunso di tengi sulɔ yan nin furakɛni nin a ye cɛjuru ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛnna ni maakɔrɔbaw ye donso cɛkɔrɔbaw ale ti boli i ka dɔn k'a fɔ nafolo nɔfɛ ale b'i boli i ka dɔn k'a fɔ mande ka kan kɔrɔma nɔfɛ kɔni barisabula ale de ko Bakari Sangare Namara Fama ma don dɔ a ko kɔrɔ kan bɛ to kan nɔ ko mɛ ko bolo ti to bolo kɔnɔ mɔni kelen tile ma diya wa i mana san 1000 kɛ i bɛ sa lon dɔrɔn Modibo Kulubali Fani terikɛ kɔni bɛɛ bɛ san dɔ la denkɛnin mana wolo yɔrɔ kelen na ko min nin ye juru talen jurujugu talen a bɛ ka munumunu cɛbakɔrɔ min da la Nafɔn Sangare ale tun bɛ anw fɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni donso y'a labɛn ko ɲuman Ala subatana fana tun y'o nɔgɔya ale ye kɔni ne bɛ kɔni ni fi fana ye masaya n'ale minɛ i n'a fɔ ko ma kɛ kɔni nankɔrɔ ko ne nankɔni ni fɔ yamurujan ye ne na juru ni fi fana ye ne fɔ Ko ne na julu ni fɔ yamuruya kun ne na kɔni ni fi fɛnɛ ko jayide falen ni dugu ma tɛ jikɔrɔni fɛnɛ yira fɛn tɔ bila kini so tileba ma taa sen ne bamakɔ kuma tɛ ni birima kun lilili wa sikaso kɛ i la cɛba bɛ min o ta tɛrɛ janjɔ ye so yala donso mana wuli lolo ko sogo banna ne yiri ma ban ŋɔɲɛ nɔ tɛ sogo tɛ ban ne filakɛ ma ban ŋɔɲɛ nɔ tɛ sogo tɛ ban i mana kɔni bɔ donso ka kɛ dagbɛ faga ko dagbɛ filɛ ni sɛrɛ man di ne misi ma ban dugu kɔnɔ tɛ dagbɛ tɛ ban olu bilalen donsoya yɛrɛ ta i bolo yan a jija donsoya kan tɛ wuli wuli o bɛ ne mali donsoya tiɲɛtɔ donso yɛrɛ taga bɛn kan kelen nɔ sogo bɛ faga cogo di sogo faga man di a jija donsoya kan tɛ kelen Amadu Ture donsoya ye kokɔrɔba ye anw ka jamana in kan Amadu Ture donsoya de nana ni fɛn caman ye anw ka jamana in kan fɛn min ye bɛn ni kelenya ko sinsin anw ka Mali in denw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ manden ka denw ni ɲɔgɔn cɛ o kama ni donsokɔni juru wɔɔrɔ in taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'an hakili jigin donsow la kɔni kolagɛlɛnkɛ mansaw tɛgɛla jelimaw gigiri ni fi simo sɛgɛ ni kankuru maɲumabaliw kɔni u ni u kanubaw ani donsomusow kɔni nka barisabula i tɛ kɛ donso duman ye ne ma ni donsomuso ɲuman fana t'i bolo barisabula donsokɔnifɔw b'a fɔ ten donsokɔnifɔ kan caman na musonin kɔnɔrɔ kuruma tɛ donsokɛ bange k'o tɛ tɔgɔtigi bange Amadu Ture ko musolandi ka gala t'i bɔla soda la k'o tɛ se ka kɛ donso duman ye wa ko donsokɛ yɛrɛ fana sɔgɔsɔgɔla dangakun tɛ Fulamuso di mɔ nalen jeliw ni jeli siri bɛ ni sangari ɲa ne ka donsokɛ ni n ka somakɛ ni ma su to fu ɲɛnama kɔ kun fɛ yɛrɛ la fara bolo fɛ Modibo Kulubali jigakɔrɔ si kɔni siramugu fere Musa mɔden ne watɔrɔ dan ko birima sumaya e kɔni kɔrɔlen tɛ wa mun ye sa i ne ka Modibo ye i lakara ne bɛ min denmisɛnnin fitinin nka a tɛgɛla ka teli kojugu ni ma tɛgɛla ka teli wula kɔnɔ a tɛgɛla ka teli so yɛrɛ fana kɔnɔ marifakala la ten ka taa so wa Amadu Ture fonisire sɔrɔ man di Modibo ye fonisire ye n b'a fɛ k'i ma ɲininka sɔngɔni a barika namara faama ye lolo a barika ne dɔgɔkɛ Tomɔgɔla Sinɛ ye lolo ne mago sogo la t'i bolo a barika animatɛriw ye ten lolo nka bamananw ko ten ko ko kelen na kali man di n'a sɔrɔ i na ma kɛ donsoya tɛna diɲɛ kabako ne mago donso sogo la t'i bolo Ne ma deli k'a fɔ ye baroso in kɔnɔ yan don dɔ Amadu Ture n ko mɔgɔ ɲumanya ye bonda de ye nka n'i ye diɲɛ mɔgɔ ɲumanba fɛn o fɛn ye e k'a ka bonda ta i k'a lajɛ Modibo min jamu fɔ kan filɛ nin ye Modibo Kulubali Umaru Nɛgɛba Tarawele an bɛ se k'a fɔ u ka kalanden don terikɛ don nka a bɔra cɛba min na n'o ye Siramugu Fere Musa ye Buguni bɛɛ tun b'o dɔn i k'a kɛ a ma tulon kɛ bamananya la wa fonisire yɛrɛ fana tun don kɔni bari muru kan kɔnɔrɔba dalu ko ni filɛ nɔ ye bari lɔnni kelen kɔntɔrɔnba tigi ko tɛ t'an kɔnɔrɔba n'a cɛ lɔnni tigi man ca ba kɛ nbɛrɛnba tigi ko tɛ wa jinɛ ɲuman tigi de ko tɛ se ka minɛ ka di muso ma muso kɔrɔ kuma tigi minɛ ka di cɛ ma tuguni a yi la dalu i banni i ka ne sɔrɔ lɔnni nɔ tɛ n ka tɔgɔma Modibo ko ten k'ale bɛ kalanden so k'ale ma kɛ soma ye fɔlɔ barisabula olu fɛ yen so somaya kuma de bɛ fɔ i ka dɔn k'a fɔ soma de ɲɛna soma ye olu fɛ yen masakɛ dugutigi don ale de ye ko bɛɛ latigɛbaa de ye dugu kɔnɔ yanni n ka se nafo ma o ko ma bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko olu ye soma kalandenw de ye fɔlɔ wa ko ni kuma yɛrɛ fana diyara da olu yɛrɛ fana ma se kalandenya ma fɔlɔ ka bɛɛ barika olu b'u faw senkɔrɔ segu ka kɛnɛ in kan Tubamodi e Jawara kan jumɛn bɛ n'i ye cɛkɔrɔba sigilen ka den k'o bɛ bolo ma jumɛn ko dilan i denmisɛnnama o kama waso ni yaada man d'ale ye mɔgɔla lasi ka kuma fana kunfɛ ye ten o fana man di Modibo ye sogo ɲini fɛ a ko i k'a sɔn mɔgɔkɔrɔ dalilu la mɛ n'i ma ɲɛ a kɛ dalilu ye k'i k'a kɛ wulibali ye mɔgɔkɔrɔba baro yɛrɛ diya ye mun ye k'i to kunun na ka bi kan f'i ye Sangare micro filɛ ahan Kalama kanu kalama Ko Fatuma Dabilɛ k'i joli kan A jigin ni donso ma karimu na to di ne wa aa k'i ma mun kan Tulokɛ cɛ tɛmɛnen ne teri ma mun kan Kanu kalama Julu balabili k'i ma julu kan. da kɔnɔ tangakuru tɛ da kɔnɔ an den na. Tangarani tɛ da kɔnɔ a balimuru tɛ da kɔnɔ an den na. A tangarani tɛ da kɔnɔ a tangakuru tɛ da kɔnɔ an den na. Micro ma ɲi kɔni micro. Tangarani tɛ da kɔnɔ a tangakuru tɛ da kɔnɔ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn di donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Buguni kɔnɔ ani Buguni kɔ kan. Nin waati na an bɛ Moribo Simaga Miri Moribo Jan, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ye ka k'a fɔ k'a ka an sama ni dugawu caman ye. An bɛ taa Filabilakaw fɛ yen bi wulada in na, Filabilakaw ka Mɛnkɔrɔ Jakite, ale bɛ Dankɔrɔba ye k'a k'an sama ni dugawu ye. Makɔnɔ Adama, Adama Kulubali Samafaga Adama ɲintigi, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Bugunikaw ka sɔgɔni Segu jan Baterina ko den denkɛninw ka Ala latigɛ donsokɛ tanacɛnbali ka k'a fɔ kulu sanfɛ. An b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo, ka denkɛ Toroba ka fana sɔrɔ ni k'a fo bi wulada in na. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Bamananw ko ten ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ tiɲɛ, ko fa ye den tɛ fili, ko den min n'a fa barolen k'o de ko don. Toroba min ni a fa barolen min kɛra a fa ɲɛna ye kɔni, an b'a sɔrɔ ni k'a fo bi wulada in na. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Ka foli ni tanto ni waleɲuman dɔn k'a di Saka Jakite Sato ale fana ma nin waati in na Masabilakurakaw fɛ yen, ni ka Basi Jakite sɔrɔ k'a fɔ karamɔgɔ Samu. An b'a foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, ko u k'u banban i ka k'a fɔ Buguni donsoya in ale kan kosɛbɛ. I ka k'a fɔ donsoya kɔrɔma min k'a fɔ na Buguni tun bɛ wele ni a ye, an ka banban ni o donsoya kɔrɔma in ye, ka sababu kɛ mun ye? Bamananw ko ten ko ni i donna ni turunin min ye, ko n'i y'o turunin di ka bɔ i kun, k'i bɛ kɛ dɔnbagala fili ye. Ala kana an kɛ dɔnbagala fili ye. An bɛ an kanubaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati na. Nin ye n yɛrɛ denkɛ karamɔgɔ Kɔ Jara, ka k'a fɔ Filabila dugulen den don. Nin waati na an b'a sɔrɔ ni k'a fo Bamakɔkaw fɛ yen, k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Moribo Kulubali, ka k'a fɔ chauffeur nɛgɛtigi don, ka k'a fɔ nin waati na a bɛ kolonkolon na ka i kunsi ka k'a fɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ kan. An b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. An b'a n'a ka kalandenw, an b'u sɔrɔ ni ka u fo. Yarɔ Amadu Ture, donsoya ka di ninnu ye kosɛbɛ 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 kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moribo Kulubali. Maa o maa ko e sɛbɛdonnen don anw ka manden kɔrɔma in ma, i kɛra donsokɔni jɛmukɛba ye, i kɛra donsokɔni fɔba ye, ni Moribo Kulubali ni i ye ɲɔgɔn sɔrɔ, seko n'a damayira ye min ye, a b'o k'i ye bamananya na, a b'o yɛrɛ fana k'i ye fana i yɛrɛ fana kungo la. Bakari Sangare namara faama, ne bɛ se k'a fɔ kabini don min na ne ni Dankɔrɔba in ye ɲɔgɔn dɔn ka se bi ma, i ka k'a fɔ a ye mɔgɔ caman ɲa ne ye. I ka k'a fɔ hakiliw yɛrɛ fana tora n na. A bɛ ne wele de ko anw ka Bakari, ka sababu kɛ fɛn dɔ ye. I ka k'a fɔ an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di a ma bi wulada in na, ka dugawu kɛ a ye, taa ni ka segin ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ni a ye. A bɛ bamanan kɔrɔlen min nɔfɛ, ni o ye bamanan dɔnni ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka o dɔnni ɲuman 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 ɲuman, Ala k'olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a ye, ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o dan n'a a yɛrɛ fana ma. Yarɔ Moribo a yɛrɛ fana bɛ se donsoya la kosɛbɛ, ka sababuya kɛ mun ye? Jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye donsow ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele, sogo sajiri min bɛ Bugunikaw fɛ yan. O Umaru Nɛgɛba Tarawele, don kelen pe n delila ka wuli ka taa baro la sɔgɔmada fɛ, ka taa fɔ a ye, n ko karamɔgɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele, n ko ni kɔɲɔmuso malora cɛ ma kɔni, n ko ko kɔni a tɛ ɲɛ ye. Ɔ n ko Umaru Nɛgɛba, n ko donso sogo nege de bɛ Bakari Sangare namara faama la bi. Ɔ n ko ko in bɛ kɛ cogo di? N ko ne bɛ fɛ k'a dɔn ni a y'a sɔrɔ n'i ka kala salen tɛ, ne bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn ni a y'a sɔrɔ ni filababa y'i kala tiɲɛ yɛrɛ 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 la kɔni. O don a ka kalanden tigala teliman dɔ fana bɛ a kɛrɛfɛ, ni o ye Mahamadu Jakite ye, ni o yɛrɛ fana ye donsokɛ dafalen ye, barisabula fa tun ye donsokɔnifɔlaba ye Bugunikaw fɛ yan ko Sidi Wule. Mahamadu Jakite ko ne k'ale karamɔgɔkɛ to yen, ko ni Ala sɔnna ma ko sini sɔgɔmada fɛ, a kɛra don min na k'o dugusɛjɛ sɔgɔmada fɛ, k'a bɛ ne lawuli ni donsosogo ye. O don a barika u ye ka k'a fɔ banba kunturu la. O kɔfɛ karamɔgɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele, an ni a ye jancow boloda ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Umaru Nɛgɛba Tarawele, a don a taara Seguba Tarawele sɔn waranikala golo ale la. Hali sini ko Seguba Tarawele bɛ o barikaw da a ye. A don a ye ne sɔn ka k'a fɔ dagɛ golo dɔ la, konbo golo dɔ. A don ne taara di taden ni baro de Dramani Dunbiya Dɛkɔrɔ ale ma. O de senfɛ Dɛkɔrɔ ko ne ye fulakɛ ye, ale ye numukɛ ye. Ne taara n ka numukɛ ladiya k'a fɔ a k'i sigi ni golo in kan, ko kɔrɔ bɛ i ka k'a fɔ nin bamanankan in na, ani nin kɛwale min ye Bakari Sangare namara faama ye a kɛ, ni a sababu bɔra Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele la. Ɔ ko ale ka i sigi o kan, ko u bɛ masaya dɔ de ko fɔ, k'ale ye numukɛ ye, ko ne ye fila ye, k'a bɛ ne jansa nɛgɛ la. A barika ne ka mobili fɔlɔ de bɔra ale bolo taden ni baro de. Hali ni a y'a sɔrɔ Dankɔrɔba in a bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi, n tɛ ɲinɛ n teri kɔ, wa hakili yɛrɛ fana tɛ bɔ n teri kɔ. N fana bɛ dugawu kɛ n teri ye, a bɛ degun min kɔnɔ bi, Ala ka degun in nɔgɔya. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n badenkɛ bɛ yen, Dawuda Sangare. Ale fana depuis an ye nin baara in fana daminɛ, an ni Dankɔrɔba in bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini waati minnu na baarako gɛlɛyaw bɛ yen, ka na baaraw fana sɔrɔ. An bɛ waati min na komi bi, i ka dɔn k'a fɔ Dawuda fana donso tɛ, soma tɛ, jinɛtigi tɛ. Namara Fama yɛrɛ kanuba don, donsokɔni yɛrɛ fana kanuba tɛ, mais manden kɔrɔlen yɛrɛ fana kanuba don. N y'a sɔrɔ Ala ni Madu Sangare ka Sisoko ale sababu, a barika Dawuda Sangare yɛrɛ fana ye lolo. An bɛ foli di tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di u bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Faransikaw fɛ yen, an kanuba n'an ladiyabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen. Amadi Tamara Production, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati na, ale de jɔra a ka dɔn k'a fɔ jɛmukan in kɛ o kɛ, a b'a a ta ni k'a bila a ka bɔlɔlɔw sanfɛlaw la, Tamara Production sanfɛ, YouTube sanfɛ. N'i donna o sanfɛ YouTube kan, n'i y'a sɛbɛn Namara Fama, i bɛ ne ka fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka i tulo nɔgɔ bɔ ni a ye, ka hakiliw yɛrɛ fana fɛngɛ ni a ye. I ka dɔn k'a fɔ bi an bɛ to Faransi kelen kɔnɔ yen bi, nka Mumuni Kɔnɛ ale fana bɛ yen, an b'a sɔrɔ ni k'a fo ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ. Adi Sibi, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fo, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa États-Unis kaw fɛ yen, Mohamed Kadafi, Salifu Togola ka kalanden, Bambara min denkɛ Bali den kelen ta subaga kɔni, siga tɛ min ka donsoya la kɔni. San o san donsokɛ min bɛna ka mɔnɔbɔ Kuruka Sedu Waraba Caco, ale tununnen kɔrɔ kɔ, a ntanyalen kɔrɔ kɔ, donsokɛ min nana o ɲɛnafin bɔ anw na manden yan bi, an bɛ se ka fɔ o de ye Mohamed Kadafi ye. I hakili tɛ kungo kɔnɔ sogo fɛn o fɛn na, ko dankɔrɔba in tɛna ni kungo kɔnɔ sogo min dɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko bɔ bi, Jigiyabulon ka festival belebeleba min ni a bɛ kɛ Bamakɔkaw fɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ a bɛ na ni donsosogow caman ye a kɛnɛ kan, ani a kun nafolo a barika salon ko salon festival la. Bakari Sangare Namara Fama ye ka ne sɔn Dodge Grand Caravane V6 kura kura ka san ka bɔ Amerikikaw fɛ yen ka na di Namara Fama ma Bugunikaw fɛ yan, ko a y'a kɛ ko barisabula ne ko a ma k'a ka karamɔgɔkɛ Salifu Togola tɔnɔ dɔ kɛ n ye, ko Salifu Togola tɔnɔ tɛ ban. O Mohamed Kadafi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ, an bɛ se k'a fɔ Modibo Kulubali a jagomaɲɔgɔn yɛrɛ fana ye Mohamed Kadafi ye. An bɛ foli di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka jɛ ka sira di an ka funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen, Fuseni Sangare ka bɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen, Yabayo Ganadugukaw ka kɔnɔ don. Bongere maro, bongere maro, bongere maro. Jafre maro, jafre maro, jafre maro. Nyelemo. Kondron baro, kondron baro, kondron baro. Nyelemo. Yajina ka kɛnɛ i la mako yajina, yajina ka kɛnɛ wa, yajina ka kɛnɛ i la mɔgɔ faga boli, ya boli ka kɛnɛ wa, n ko fura ka kɛnɛ n la torugu cɛ basi ka kɛnɛ wa, dugu ni dun i mana kɛ ko matigi ye, dugu ni dun, dugu ni dun i mana kɛ cɛ matigi ye, dugu ni dun, saya tɛ to k'i ye wuludentigi ye, saya tɛ to, saya tɛ to k'i ye jamatigi ye, saya tɛ to. Dugu misila donso bala dugu nɔ dun, dugu nɔ dun a tɛ bɛ ŋɔni fɔ Mamadu, dugu nɔ dun, dugu nɔ ma finɛ juru fɔ Sedu, dugu nɔ dun, dugu nɔ dun jimala ŋɔni fɔ Mamadu, dugu nɔ dun. Ne mana kɛ dɔ la kɔmɔ, ne mana kɛ dɔ la kɔmɔ. Sangare. N ko kɛrɛba ko ne ko n bɛ sara ya mɔgɔ faga basi de la. Kabako. Faransikaw fɛ yen bi. Nangi baro, nangi baro, nangi baro. Marseille ni Paris ni ɲɔgɔn cɛ. Nangi sumu. Ne ka Boli Tarawele bɛ yen kɔni, Lamini Boli Tarawele kɔni. Espagne mugu dɔgɔkɛ, kɔntɔrɔnba tigi dɔ kɔnɔ. Fuseni Sangare kanuba don. Namara Fama yɛrɛ fana kanuba ba don. Algérie kaw fɛ yen bi, Yakuba Mariko bɛ yen kɔni. Jɔbala ka yasa ni ko jɔbala kɔnɔ. Basijugutigi ni ko. Yatara la kɛra ne ɲuman ni wula. Dugu bantan ma kunya mɔgɔ i lafa kelen kelen. Haruna denkɛ i ma kɔma foli i kan mɛn. Jɔbala sa lamɛn dɔɔni. Denkɛnin kelen pe. Ba tɔgɔma denkɛ. Wolomuso kunna ne denkɛ. Barika bila i ba ye. I mana denkɛ ni ɲɛlɛya i ba kɔ, i mana denkɛ ni jɛnɛya i ba kɔ. Fa tɔgɔ tɛ fɔla den kɔrɔ, Fuseni ko ko fa ka goya ɲɛ dɛ. Wa jinɛ min bolo kɔmɔ ko dɔ fa jinɛ ka kɛnɛ wa. Dan sɔgɔ. Wa jinɛ min y'i bolo somaya la fa jinɛ ka kɛnɛ wa kumatigi ni mun la Dansɔgɔ. Sitanabugu dugutigi le ka bɔ ɲɔbaga la ni kɛra kɛ ɲɔbaga la kɔnɔ ye ne Mama tɛ kɔnɔ Fatumata. bɔ la sa ni ma ŋɔni fɔ fuseni mankan mɛn ka bɔ kɔnɔwari kɔnɔwari ka ya kisi kɔnɔ bɛ kɔngɔ Mama Fatumata Sidibe kɔnɔ. Dugu balen mɔgɔninfin na Denw b'a kɔnɔ. Balen mɔgɔninfin na bɛɛ tɛ wuli Faransi kaw fɛ yen bi n ka foli b'a ye kɔnɔ. A tɛ ko bɛ ka ya Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Cɛw y'i la kɔnɔ Amadu Ture nin ye jigi yiriba dɔ ye. Mamadu Dalida. Denmuso min n'a ni dalen bɛ Faransi kaw fɛ yen. Ale de ta y'a nin ye kɔni n'a ye min fɔ a b'o kɛ. Ŋɔni fɔ fuseni Kɛwale bɛ maa min na kɔni. Musobakɔrɔ ni t'a fɛ Ne yen. kɛlen kɔnɔ de ye majoloba fɔlɔ ma Keriba nɛgɛbɔ Ne m'a fɔ ye n ko cɛya tɛ dusukun in na musoya yɛrɛ fana tɛ dusukun in na. Dusukolo ye kɛwale de ye. Kɛwale bɛ ne ka musoba min na. K'a ɲɛ tan k'i ba ye Fatumata Sidibe a barika lolo. kana to n ka juru sen n ka jufa i la somakɛ de ko ka di ne kɔnɔ ninnu fana ye somakɛ min tɛ sini dɔn sisan sisan somakɛ ne ka e kɛrɛba wulila Amadu Ture ne ma deli k'a fɔ e ye baroso in kɔnɔ yan. jɔbala jali la N ko n'i ko k'i ye soma dumanba ye n'i ma soma yɔrɔ ko kɛ namara faama ye ne t'i ka somaya kuma in fɔ man di ne fɛ kɔnɔ. kulala kelen ba E m'a ye Amadu Ture somakɛ min tɛ se ka den kelen faga walahi ne ka ŋanaya kan tɛ f'i ye wa somakɛ min tɛ se ka den kelen yɛrɛ fana minɛ bilahi ne ka cɛkun kan tɛ f'i ye kɔnɔ. Magoya somaw bɛ min mago cɛn somaw yɛrɛ fana bɛ min. Nangi baro nangi baro nangi baro kabako. ɲɛlɛma Eh oui i sen bɔ a ku kan. nangi sumu nangi sumu gɛrɛba gɛrɛba ko ne ko mɛ sara ya ko gɛrɛ basi de la ɲɛlɛma Eh oui mɔnkɔlɔnba dibi. Wa a mana bila kɔnɔ i la fa o kan dɔ dɛnɛnya dɛ Ah bon? a mana bila kɔmatigi la a kɛ yafa ma kan dɔ dɛnɛnya dɛ kɛrɛba lafa dɔ lamɛn Dansɔgɔ. yatara la kɛra ne ni zu sitanabugu dugutigi lamɛn I ni dan kɛra sɔgɔ. kɛ sitana ye ni sitana kɛra k'i fɛ ni sitana ye fɛn kelen ye N'o tɛ sitana tun ye fɛn dilan Dawuda Yatara ye kɔni Danbe. marakalakaw ka kisi dunun kɔni. kɛrɛba kɔnɛ wa sɔgɔma caman ko fɔlɔ ne kɔnɔ n'o ɲɛna kan tɔ kɔnɔ wari ko nin kolon ne fana sela ko la Dansɔgɔ. ne nalen y'a kana caman sɛgɛrɛ ka b'a sɔrɔ a caman tɛ ko ɲɛnabɔ la Eh a bɛɛ dabaraba eh dabara na cɛbakɔrɔ caya o bɔgɔn tɛ cɛbakɔrɔ Eh, minɛ eh. dabara dɔgɔya aa kabako. Tuba Mori Jawara a b'i bolo jumɛn e ma ma de. jamana yala kɔnɔwari jamana yala ka sɛnɛgali jamana k'i bolo o diyali la kɛrɛba Ne ka sabani sinɛ bɛ Buguni kaw fɛ yan kɔni. soma international A bɛ fɔ ale fana ma de ko Soma international. useni furuka ni kanu kɛlɛ Somakɛ min bɛ taa Turki, Dubaï, i ma kuma juru fɔ ka mɛn États-Unis, France, Allemagne nati ka t'i munumunu ka na. jamɔgɔ la kanu lɛ Ne y'a ɲininka a ko ko karamɔgɔ k'a tun kɛra faama ye dɛ. Awɔ, A a bɔgɔ b'a la. fɔ ko Simeo ko n tun taara dugunin dɔ la ka na. a ko ya Somakɛ ni passeport international. aa ɲɛlɛma ko mana kɛ dɔ la ko n bara ale dɔ Amadu Ture ni barama yiri naani bɛ farafinna la bi Mun y'a bolo? sabanan kelen pe ye kelen ye kɔni Bugunikaw fɛ yan. Ne ma deli k'a fɔ ye n ko ko caman kɛbaga bɛ Bugunikaw fɛ yan. nin fɔlɔ jɛjɛ kɛ ya Farafinna masaw jigi. kumatigi bɛ jɛjɛ dononkɔrɔtigi bɛ jɛjɛ Jɛjɛkaw ka Numusa Kante bɛ jɛjɛ. ne mana somakɛ ye sɛgɛba Dɛfinɛ Isa bɛ Dɛfinɛ. kɔnɛ fuseni ne kɔnɔ de n tɛ kuma dɔn bɛɛ nka mana somakɛ minɛ fa n tɛ ɲinɛ la somakɛ ni maɲuman ko man kan Ayi. e dun tɛ maɲuman ko soma ye aruna denkɛ ani ba tɔgɔma denkɛ i ba ma kunfin wolo i ba ma a dena wolo wolo Ayi. ni ko diyala mɔgɔ min na ko diyali la Siga t'o la. ni ko ma diya mɔgɔ min na ko ma diya i la Siga t'o la. ko yɛrɛ tɛ diyala bɛɛ la n ka tɛ goyala bɛɛ la somaya diyali la Ah. njɔbagala sa ye ni kun Nin tun ye Fuseni Sangare ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafinna kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna an ka komatigiw ni ka aw la nisɔndiya k'aw hakili jigin manden kɔrɔman caman na funankɛnin caman b'a la bi ka wuli donsokɔni fɔ in kɔnɔ minnu b'a la ka sen da karamɔgɔkɛw sen da nɔw la kelen kelen ni ka donsokɔni kɔrɔman fɔ a fɔ cogo la. I b'a ye caman yɛrɛ bɛ yen, u bɛ donso nin fɔ donsow kun, nka n'u sera somaw ma, i yɛrɛ fana b'a dɔn u la k'a fɔ ko ninnu ye kalan kɛ. Kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a don kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ jɛ ka sira di Wasolon Dawuda ale ma. Madu Sangare ka kalanden laban, a ye min fɔ Nkabilen Sinɛnda ale ɲɛna, ji la donso ni gere kan donso sama Bagayogo Sama ka kalanden. Tuba Mori, nin de ye Wasolon Dawuda ye. A ka juru min mankan filɛ nin ye, u b'a fɔ nin ma de ko maɲuman ko tunu. Nin ye juru jugu ye kɔni. Ni juru in fɔbaa y'a fɔ i n'a fɔ Wasolon bɛ k'a fɔ fɔ cogo min na, ka dɔnkili da dɔnkili dacogo la, donsokɛ min ye jantow caman kɛ, donso minnu ye kolagɛlɛn kɛ donsoya yɛrɛ fana kɔnɔ, walayi, n'u ye nin yɔrɔnin ta ni ka olu sɛgɛrɛ, ee, u jɔlen ji bɛ ci u ɲɛ kan. Caman bɛ yen, olu tɛ se k'u si ɲɛji yɛrɛ fana la, barisabula a bɛ kuma kungo kɔnɔna yɛrɛ de kan. A bɛ kuma donsokɛ yɛrɛ fana ka maɲumanko yɛrɛ fana kan. Amadu Ture, donsoya in ka gɛlɛn kojugu. Donsoya maɲumanko ka bon kojugu. Maɲumanko dunu ka ɲɛ kɔrɔnɔ, maɲumanko dunu ka ɲɛ kɔrɔnɔ. Sadunu ye bi wulada in na, an bɛ nin ta ka nin di Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele ma kɔni, sogo sajiri. Maliw ka kunci nɛgɛba, Dagbɛw ka kunci Umaru Nɛgɛba kɔni, Bugunikaw fɛ yan. Dunu ka ɲɛ kɔrɔnɔ, ɲuman ko dunu ka ɲɛ kɔrɔnɔ. Borojo ka adamadeni masabilakurakaw fɛ yen kɔni, a barika lolo ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔrɔ. Ma taa tunu ka mɛn kɔrɔnɔ kabako. Tunu ka mɛn teri kɔ gabilen kɔ. Samaya kun melilu kun ne tunu ka mɛn teri kɔ. A tɛ bɛɛ. Lamini Ayidara, lamini deni manden kɔrɔman kɛbaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen de kelen, morikɛ Kɔnɔwarikaw fɛ bi, kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna Abidjan kɔni, a barika morikɛ ni dalo kɔni, morikɛ ni tiɲɛ kɔni. Mɔgɔtigi ka mɛn Kabako. Aa, kabako ne Wasolon Dawuda ye ka bɔ Cɛwlenakaw fɛ yen kɔni, Madu Sangare ka kalanden naban. Nin ye ne ka Baba 45 ye wa, États-Unis kɔni. Baba 45, how are you? A kɛra fama ye dɛ, Baba 45. I ma ye nin tɛna jurusen min filɛ nin ye, Amadu Ture, nin tɛna jurusen in kan ka ta k'an ka tunkarankew caman sɛgɛrɛ kɔni. Barisa fila, a fɔra ko ni maa min ye kolagɛlɛn kɛ, ko k'a bila n tɛna nɔ kɔni. Tunkanfɛ taa y'a ta damana tana ye bilahi ninnu bɛ maɲuman ko minnu kɛ Amadu Ture k'u to tunkan yɛrɛ fana n'a ye a mana bɔ u farafin den damaw la adamadenya ɲuman o tɛ sɔrɔ u fɛ hinɛ yɛrɛ fana ɲuman fana tɛ sɔrɔ u fɛ Amadu Ture olu ɲɛsinnen don fɛn kelen pe min ma u bɛ ca min kan ni k'a kɛ kɔni u b'u ɲɛsin u ka o ci o yɛrɛ dɔrɔn pe ma o munumunu salo ninnu kɔnɔ walayi hali mɔgɔya ɲumanba min b'an fɛ yan n'an bɔra an bɛ to sɔn ka foli min kɛ ɲɔgɔn na n fa dɔgɔnin ni sɔgɔma n ba dɔgɔnin ni sɔgɔma n ba ni sɔgɔma n fa ni sɔgɔma walima n dɔgɔkow bɛ cogo di e bɛ bɔ i bɛ kilomɛtiri caman tɔgɔma nin jamana nin dɔw la walayi i t'o foliw kɛbaw sɔrɔ n'an ye nin jɛmukan ninnu sigi ɔ maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan n'olu bɛnna ni jɛmukan ninnu ye a ka d'u ye kojugu Baba 45 b'i fo ka Mamadu Bubu Suguna fo i tɔgɔ la ye bi Jawe bɛ Faransi kaw fɛ yen kɔni kɔntɔn Jawe Baba tun kɛra fama ye kosɛbɛ nka a bɛ fa baara n'a cogoyaw kɔnɔ juru in man ɲi a bɛɛ kolaɲini Amadu Ture juru in man ɲi a bɛɛ kolajugu nin ye jurujugu de ye kɔni Amadu Ture e ka ne hakili jigin donsokɛ dɔ la tanba n hakili jigin donsokɛ dɔ la tan n ka jurujugu in ta ni k'o sɛgɛrɛ bi wulada in na o lajɛ ni a y'a sɔrɔ o karamɔgɔkɛ na o kalan o lajɛ ni a y'a sɔrɔ a ma donsoya tɛnɛ tiɲɛ Amadu Ture an ka taa an ka di ɲarakaw ka yajan ma kɛ an kun tɛ bɔlɔkɔrɔ kan wa an kun tɛ bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen kan wa kalo in tile 25 ka taa kuncɛ tile 27 la an ni bɔlɔkɔrɔ donsow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen i ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔ donsow kɔni an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen a fɔ ɲarakɔkaw ka yajan ye ko n bɛ nalen ni k'a fɔ ɲanikala ngɔmɔni ye ko n bɛ nalen ah kɔtɛ diri bɛ bamakɔkaw fɛ yen a barika bajalan ka bajalan dankun kɔnɔ samedi min kunɲɔgɔn ye bi samedi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jigiya bulon secrétaire général Seydou Konare ale ka denkundi yɔrɔ la bamakɔkaw fɛ yen a barika jigiya kuma la kɔni kɔtɛ diri ye kɔni dansɔgɔ Koda ɲininka ko bɛɛ ye kaba ɲininka ko bɛɛ la sa sigilikuru ɲininka suma bɛ la mun na an bɔn n ka wele sɛnɛ la cɛ kɔni min bɛ ne sa ma ko janba la ɔ an kunna bɛ ne dugu ma nɔgɔnba la mɔgɔ kana bɔn fɛn sigi ntoli o kana wuli ko man ya donso ya ko malamɔ musoden tɛ nin ta yɛrɛ la dɛ n ka wele sɛnɛ la n bɛ tɛrɛ la danya kelen pe kana na den kana o dan ma tɛn kelen kelen dɛ i bɛna sigi lan kunji kabako n'a ma to kunya kelen nɔ kana wa nɔbɔ yɔrɔ yɔrɔ dɛ i bɛna wa nɔbɔ yɔrɔ fana ni nɔ a bɛna dɔ bɔ du fana nɔ kana dɔ bɔ du rɔ n ka wele i bɛna dɔ bɔ du rɔ kabako a bɛna bɔ fisa ɲɛ kelen kelen yɔrɔ bɛnbɛn bɛ ne dɔ bɔ tigɛ yɔrɔ ko diɲɛ laban ali wulili in mana bɔ di a bɛ siran dɛ nɛgɛ fana fɛn jugu b'an kɛ nɛgɛ fana fɛn jugu b'an kɛ ibirika ya koli daga la lulu Nkabilen Sinɛnta Wasolon Dawuda barika ye lolo kɛ Nkabilen Sinɛnta kɔmɔ birika kolobolo kɔmɔ birika kolobolo karabara fuga kɛrɛkɛta don dɔ ne ko Nkabilen Sinɛnta ma cɛ bolo kɔni kɔnɔ nɛgɛkuru fila n'a dɔgɔ n ko n ye bonya caman sɔrɔ donsoya kɔni kɔnɔ n ko mɛ ka wuli ne tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka taa ŋɔɲa nɔ ka taa donso sogo kɛ fagafɛn ka na di namara faama ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na mɔnjɔ la Nkabilen Sinɛnta n ko ne ma deli k'o sɔrɔ fɔlɔ a ko ko ee Simo a ko ŋana ko ka nɔgɔ kojugu a barika ye ka taa kɛɲɛba wula rɔ ka taa komo to janco rɔ kɔni Amadu Ture k'o kaman don frigo la k'o suma koɲa ni ko an bali ye k'o bila ka n'o di Bakari Sangare namara faama ma Bugunikaw fɛ yan ne ko Nkabilen Sinɛnta n k'o man bɔ n ko n t'o fɛ n ko donsokɛ tɛ dɔgɔya fa sogo kunna n ko Nkabilen Sinɛnta N ko n bɛ fɛ i ka n sɔn donso sogo la halisa. A taara Kangaba malowulennin faga yɔrɔ ma jan. O don ni waraba caco denkɛ mama yi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. O baro in kuntagala ka jan kojugu. O don a ko namara faama ko ni malowulennin sogo b'i sɔrɔ Bugunikaw fɛ yen kɔni. A barika ye Mali sogo la. Nin tun ye Wasolon Dawuda ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An ka jɛ ka sira di Bayaden Madu Sangare Pini ale ma ka k'a fɔ a ye nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen fɔlɔfɔlɔ min kɛ commandant Madi Kama Jawara colonel Madi Kama Jawara Yelimanikaw ka commandant bi an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ Yelimanikaw fɛ yen nin waati in na ka Kayikaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a fɔ Madi Kama Jawara ka k'a fɔ ale ye tɔgɔla ye bi wulada in na. Ka foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di an kanuba ni an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Madu Sangare a ko Madi Kama Jawara ko furufuru bɔlen ko warabankaw bɔlen nin waati colonel Madi Kama Jawara a tun bɛ ye sira ninnu kan kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. A barika fɛ ko caman na an ye ni baro kumaso kelen yɛrɛ fana kɔnɔ yan don dɔ colonel Madi Kama Jawara a delila ka na teriya foli bila an na yan a tɛmɛntɔ. A don a balila n na kosɛbɛ barisabula a ma fɛn fɔ n ye, a ko k'a bɛna surprise kɛ n na. Ne yɛrɛ de ka di ale yɛrɛ nikun ye kojugu k'a sababu y'a kɛ fɛn min ye, courage min bɛ n na olu nɔfɛ ka se ka olu ka baarakɛtaw ka a fu fɔ k'a ladiya u ye u la. Ɔ o kama a nana surprise kɛ n na yan don dɔ. O don o baro in diyara kosɛbɛ kosɛbɛ. An ye lɛri kelen bɔɲɔgɔnko kɛ baro la. A tɛmɛna ka taa o kɔfɛ ka k'a fɔ Ala nana olu falen hɛrɛbaw la. A taara yɛrɛ sɔrɔ Yelimanikaw fɛ yen ne ka kɛ olu ka commandant de zone ye bi. An b'a fo a n'a ka cɛdenw, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'u bɛɛ lajɛlen ma nin waati na. Bugunikaw fɛ yan, an bɛ Buguni gouverneur an b'a sɔrɔ ne k'a fo a n'a ka cɛdenw fɛn fɛn ni olu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Ngolomasiri taba fɛn fɛn ni o bɛ Bugunikaw fɛ yan, an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Amadu Ture, bi baro in an b'a kan, a bɛ ɲa ni Ala n'a kira jɛna ni a ye. Ɔ Bayaden Madu Sangare a ye min fɔ colonel Madi Kama Jawara ale y'an ka jɛ ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Tuba Modi Jawara, nin ye balimakɛ e kɔrɔkɛ, ɔ an kana fɔ e kɔrɔkɛ, an k'a fɔ i balimakɛ Madi Kama Jawara, colonel Madi Kama Jawara. Nin ye Madu Sangare ye a nɔfɛ. A barika Bayaden ye misibisi la, a barika Bayaden ye fɔlikɛminɛn complet la, a barika Bayaden ye ka kumatigiw sɔn mobili la, a barika Bayaden ye k'a ka kalandenw yɛrɛ fana sɔn mobili yɛrɛ fana la. Colonel Madi Kama Jawara, Madu Sangare terikɛ tun don. Ayiwa basi tɛ. Tuba Modi Jawara k'a fa don colonel Madi Kama Jawara. Madi Kama min kɛra manden kɔrɔman fɛ, Madi Kama min kɛra manden kɔrɔman lafasabaa ye kɔni, colonel Madi Kama Jawara funankɛnin fitinin, ne b'a fɔ ale ma de ko le jeune bonheur. A ka kuma man ca. Bugunikaw ka Meri Ture terikɛ ye kɔni. Nɛgɛtigi de ko don bi wulada in na. Radio Arc-en-Ciel ye. Bukari Sangare namara bi ne bɛ y'akaw baro k'aw la nisɔndiya. Amadu Ture, an bɛ taa Bugulakaw fɛ bi. Bugulakaw ka Bakɔnɛ bɛ yen. An b'a fɔ ni waati n'a fɔ garankɔkaw fɛ yen kɔni, an bɛ garankɔkaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo ye, garankɔ dibi tigiw kɔni. Yarɔ k'u bɛ si fɔɲɔ kan bi, ko kuma ko n se b'u fɛ yen o garankɔ kɔnɔ. Musa Kulubali ni ko i dansɔgɔ, a diyara n ye kojugu. Basakaw fɛ yen Bikili bi wulada in na, ne ka Siriki Dunbuya bɛ yen kɔni, koromakɛ ko ne ko k'a dansɔgɔ Mali kɔnɔ, n terikɛ k'a ni ko. Amadu Ture, ni fɔli duman in kɔrɔ bɛ an kanuba n'an ladiyaba n'an lafasabaw. Dankɔrɔba dɔ bɛ yen ka bɔ Ncelekaw fɛ yen, n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Senegali ni waati in na, Japi Wage de ko don, Seguba Tarawele kanuba in ko tɛ, a barika ye lolo. Amadu Ture, hali dɔgɔkun in na, nin dɔgɔkun kɔnɔ kɔni, Japi Wage a y'a fɛ ko dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye. Yarɔ, don fɔlɔfɔlɔ min n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan in yɛrɛ fana kɔnɔ yan, a barika a don k'a to Senegalikaw fɛ yen ka crédit sɔngɔ ci an ma kɔnɔ. Seguba Tarawele kanu b'a don ko n'a tulo kasira bi wulada in na, k'a tɔgɔ jugu tɛ n da. Bamananw ko ten ko ɲuman kun tɛ ko ɲuman dɔnbali ye, nkɛ a bɛ ka ɲuman kɛ min ye, Bakari Sangare namara faama, walahi ne tɛ wale ɲuman dɔnbali ye. N tɛ maa de ka dɔrɔmɛ 20 kɛ 1000 ye, n tɛ maa si ka 1000 yɛrɛ fana kɛ dɔrɔmɛ 20 ye. Kɛ kun ye fɔ ye, ni ye min kɛ Bakari Sangare namara faama ye, ne b'o de fɔ kɔnɔ. Aa, kabako, Japi Wake, n b'a fɔ bi Amadu Ture, ale ye kɔntanya de ye baro in ye, n'o tɛ n'a donna baro in kɔnɔ sisan, baro in bɛ diya kojugu. Nin ye marasa ye, ni ne fɔlisen wɛrɛ man kan. Amadu, wasolonkaw ko ko marasa, mandekaw ko ko janjo. Nin ye jurujugu ye, a bɛ ko laɲini. Amadu Ture, nin ye jurujugu ye, a bɛ ko laɲini. A bɛ fɔ denkɛninw de ye, denkɛnin minnu sɔnna ka kolagɛlɛnw yɛrɛ fana kɛ kɔnɔ. Amadu Ture, hali nafoloji yɛrɛ fana ye kolagɛlɛn dɔ ye. Nafolo sɔrɔ ka go dili yɛrɛ fana ma ye ten koyi. Aa, kabako, ne ne ye ne juru sen in mɛn dɔrɔn, a bɛ hakili jigin funankɛnin bana ye bali dɔ la kɔnɔ. Saya ye min minɛ Bakari Sangare namara faama la kɔnɔ, Gawusu Kalilulayi Berete, kalakisɛ légendaire, le juif noir. Ɲanakaw ka mɔgɔ faga marito kɔnɔ, Lala ni Habi denkɛ. Aa, Amadu Ture, o tununna ne la, ne t'o ye tuguni. Ah, Modibo ni Zumana bɛ Bamakɔkaw fɛ yen, Alhaji Soliba Fɔmadenw kɔnɔ. Dansɔgɔ. Ah, ye Amadu Ture, n bɛna marasa dɔncɛ 7 f'i ye sisan, fulankɛnin minnu ye marasa dɔnko kɛ kɔnɔ. E ma Bugudani ye a Sidibe ko mɛn Bugunikaw fɛ yan kɔni? Hey, e ma Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba ko mɛn? Ah, wa min ye Sudan min balolen dɛ. Cɛkɔrɔ Jakite balolen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Tadi bɔ. Mohamed Jabate Kadafi, Salifu Togola ka kalanden, balolen bɛ États-Unis kaw fɛ yen, marasa dɔncɛ kɔnɔ. Kingi Jawara. O ye joli ye, Amadu Ture? Nbari Kama Jawara. Ah. Ka bɔ Siniman Dabɔrɔ. Makɔnɔkaw ka sama faga Adama bɛ Makɔnɔ. Nkɛ Filabilakaw ka mɛnkɔrɔ bɛ Filabila. Ee, Fununkɛ min ka Sogola Nabi tun bɛ Sogola. Ah, kana kalan kɛ ka kɛ kuma na ni sɔrɔsi kuma na ni fa ye kabako. Cɛw bɔn. Bari kuma na ka siya dɛ. Cɛw dɔgɔyara kɔni. Wa Amadu Ture, nin bɛɛ la, namara faama, ne bɛ ko dilan mansaw de yɔrɔ ɲini don o don. Ani ka mɛlilo ko sɔrɔsi. Nin yɔrɔ ne bɛ hakili jigin Dawelakaw ka nɛgɛjuru b'a la kɔni. Ɲɛ kelen k'i ye. San 100 ani dɔɔnin, Amadu Ture ka donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la, a yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ko Ala ni faama jugu sababu, ka tila ka kɛ Wasolo numu ɲɛmɔgɔ ye. Cɛba ni dɔgɔ ma mana taa fɔ ka ɲɛna. Mɔgɔ man ca. Siga dɔgɔ y'a cɛba la kɛmɛ dugu. Alimami kun bɛ yɔrɔ mana taa fɔlen. Fɛn min tɛ fɔla bɛɛ ye. Jawuradiya fɛn dɔ i ni sun. Jɛnɛbɛ ko ne daba kumala dɔ dan kungo woro kelen i ni su. Kungo dun n'i ye bagala gbalo. Kungo dun n'i ye bagala gbalo i ni su. Mana sa fɔ ye. Ne yɛrɛ sugu min na ye kabako. Dansɔgɔ. Mamadu yɛrɛ balo min na ko tuguni. An bɛ taa Kabaya bi wulada in na. Kabayakaw ka Mɔrɔ Sumaworo bɛ yen kɔni. Y'o la ba ye kabako. Nkɛ. Lafiyabugu. Kabaya satigi mɔdenkɛ kɔni. Mɔrɔ Sumaworo kɔni. K'a Kulubali. Marasa dɔn cɛ. Walahi. Ase tu cɛ ɲini o la. Sagaba denkɛ va bɛ Kabayakaw fɛ I yen. ka nɛgɛ yɛrɛ kelen kɛ janjo ɲɛ kelen kɛ wasolon. Kabaya bɔ a bɛ Kabayakaw fɛ yen kɔni. Kabaya vie dɔgɔkɛ. K'a fɔ cɛmannin kun bɛ seli ko dilan la. Ka Mali kama Jawara wele. N kɛ denkɛnin wele ba n bɛ seli ko dilan la. Ɲɛnukaw ka banamini kalaman dalen bɛ Ɲɛnukaw fɛ yen. Ɲɛnukaw ka masajan kɔni. Lolo. Kɔlɔbɛ Kulubali bɛ Bugunikaw fɛ yan. Janjo dɔn cɛ man Sumaden ne kɔkɔden kɔni. Ne k'a bila i kunna bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni. Amadu Ture a barikaw ye kanu na Seguba Tarawele ye. Seguba Tarawele kanu senfɛ ka Bakari Sangare namara faama ne talen Maca Kone ka san na kɔni. Janjo fana jɔnni ɲɛhun so. Amadu Ture ne kelen pe ka complet 5 kalan ne ye kɔni. Walahi la. Aa Ne ka ŋɔnɛkɛ dɔ la k'i yɛlɛ la saya ka ne ka tailleur ma sa kɔni. Wasolon ye. Ko ne ko k'a kɔnɛ. Jinɛden ka y'a kun janŋale. A ye ne sɔn complet 5 ka Seguba Tarawele sɔn complet 1. O bɔra kala de. Nkɛ O i ta tɛrɛ janjo. k'ale de ye Seguba Tarawele fɛ ko Seguba Tarawele yɛrɛ de ka d'ale ye. Mali kama janjo fɔ. K'ale n'a namara faama yɛrɛ fana kanu ka fara o kan kɔni. Sabula ka mɔgɔ dɔ la k'i tɛ la ko la wasolon. N'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen k'i kɛ ci yira. Mansa dɔw k'i yɛlɛlen fa k'i fɛn. Amadu Ture ale n'a kɛ ci yira Bakari Sangare namara faama. Ansu ɲɛda lale. A delila k'a fɔ ne ye baro kɔnɔ don o don ko tɔntɔn ko n bɛ kuma dɔ f'i ye bi ko sanu tɛ ne fɛ ko jama tɛ ne fɛ ko wari tɛ ne fɛ ko mais ko n'i donna Kɔnɔwari dugukolo kan yan don o don E ma dɔn cogo fɔ kan mɛn. k'i na dɔn o don ko ni Abulaye Kɔnɛ ye tailleur ye. Aa Saya mana kɛ mansa dɔ la. Amadu Ture ne ɲinɛmankolon to Mansa tɔ. dɔw k'i tɔgɔ male. Maca Kɔnɛ ka san nana se ne ye n kunda Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔnɔ. Siga dɔ ka y'a jaba. Ne y'a wele ko ne bɛ Kɔnɔwari yan. O i ta tɛrɛ janjo. Ee, wa a balila la n ko n bɛ Kɔnɔwari yan han. N y'a wele don min na o Ka dugusɛjɛ bibima ye. Amadu Ture a nana nin complet ɲumanba O ninnu de di ye yan. nin su. A barika bonya na. Ka bɔ tile bi fɛ o. Abulaye Kɔnɛ a barika sutura fini na. I ye n sutura Ala k'i sutura. Dabɔ. Ka bɔ tile bi Bari sabula bamananw ko ten ko n'i ye fini di mɔgɔ ma bamanan Wale tɛ ŋɔnna to la. k'i y'a tigi sutura. E maa min sɔnna fini na k'i bɛ duwawu k'a tigi ye ko Ala k'a yɛrɛ kun yɛrɛ fana sutura kɔnɔ. Abulaye Ala k'i sutura. Ala k'i kisi bana jugu ma. Kɛlɛba ma da jigin ni Bamakɔ kuma tan ni miiri ma k'u lelele. Abulaye Ala ka n'i ka mɔgɔ lajalen bila i Ya la. jaba lale. Abulaye Ala ka kanu to Ala kana an tigɛ Wala ɲɔgɔn na. i ni su sabili dugu ma. Amadu Ture Abulaye ye n bonya fo n ka n kɔnɔrɔ. Wa mɔgɔnin kelen tɛ ma di yan. Amadu Ture Abulaye ye n bonya fo n ka n maloya. Wa ni su dunu dɔn cɛ ye min ye. Aa kabako. Ne ma bɔ yen sa ka Ncelekaw ka danko Ncelekaw ka japi waa kɛ kɔnɛ Bananba mara la yen kɔnɛ Amadu Ture n'i donna Ncele marakadugu don marakadugu min n'a ka di kosɛbɛ san dɔ ni Seguba Tarawele an taara janto dɔ kɛ nin dugu in na ye n donna Ncele yɔrɔ min na n ye ɲininkali kɛ n ko Sɛkumaru Tebeli e n ko nin bɛ Mali fɛ yan wa Kɛlɛma bɛ kabako. Amadu Ture Bari mɔgɔba jeli ka ko kɛ samamuru la. kana filɛ ko togodala dugu don Amadu Ture courant bɛ yen n'i mago bɛ frigo ji sumalen na i b'o sɔrɔ yen Amadu Ture i bɛ mobili dɔw yɛrɛ jɔlen ye du dɔw da la yen bilahi olu ye man d'an fɛ yan kɔnɛ I mana kɛ kɔgɔ Amadu Ture ne ko n ko ja marakaw bɛ baara la kɔnɛ ta dun man di. Amadu Ture ne ko ten n ko ja marakadenw bɛ bɔli min kɛ ka taa ɲɛɲini Mamadu ne nalen ne n ko bilahi talahi n ko u bɛ ko dɔ kunna kɔnɛ Nin ye ne ka Charlot Komatigi ye. Waati banna ka ban. Charlot Komatigi waati banna ka ban. Waati kɔfɛ o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Donsobaw, aw tun ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaaya so fɛ bi wulada in na, kurun sira sama kɔnɔ. Kumaso la tun kɔlɔsilen don Amadu Ture ale bolo, ka taa se Aba Jakite, musow ka Aba, madame Wɔlɔgɛmi Fatim Sidibe, arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen, ani réseau Mamelon ɲɛmaaba nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen, Elhaji Bekayi Kɔnɛ, olu tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Bugunikaw fɛ yan, nɛgɛ karafe ni kuma galama tun bamanenbaw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama. Ne b'a fɔ aw ma, aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ni kumaso in ale kɔnɔ.